Depuis Abidjan, international. Mais le vélo depuis Abidjan, international.
Whatever more is no other doing in it. Every time we tell you, even me, tell you, here's what I am giving my young man. Never did you grow up and you grew up and you put a man, the Cameron Miliki, or the young man full of Pokemon. To never know anything. Super, I take you for my Hindu. Don't have any with I will live with a love you. Jamala Hokola, no Moses, Yakola, Kalumar, you had him as my Yama for money. You know, you rubber man, then you want to. So what you command the Puna? I will be one of them when I body. You may know you go out of that big king. Where you go? When you come out, when you want to let you blab it, I'll take a condone. What about way more? If we go to who will give you mine, what to do? What do you want? Look at my group, and I want to about Almanaji, Abolema. No one in the group, and I want to about Almanaji, Abolema. So much more than them, some more than the lady will. The way that them and the way that you will. There was one that them, there was one that you will. Then we go. So much more than them, and some more than the lady will. You want to have about you want to have a little Mandaji. I feel so much about my you know, I did a product of money. I would have put you together with the Banana, I get Bama Fanani. So much to go like that with some. Am I young with some woman? Come to fly. Young woman, you like about I become a lot of our I was through the other Iwakiyama. Some other way. And when I go to the London over after I have what I already get the zoo. A Bora, I brought my own hair. I have a way of Lulu. Everybody to what them one day. I was a Jelani. I have a Lulu, I have a Majala, and Majala money. Oh, I'm a Jaya when I said that I'm going to do that. I'm going for money to comprado from money. We are saying, I get to you.
Moribo. Ini semua nak baru bayar. Ini jangan mau mungkin semuanya ya. Tak jangan mau mungkin sambil mati. Jangan ni dong boleh fokan je. Nggak film nak dong mungkin ni dulu. Ada dia guna nak dulu. Moribo. Moribo. Ada mana ulu mala, ada mana ulu mala. Yang mana yang tak boleh ular bontek kemudian terus sama makin. Ada tu orang yang ada orang ni apa? Ini awal mama jadi ni apa? Dia tak boleh lawat. Orang saya, orang jadi apa? Orang saya jadi apa? Ini jauh macam ni. Mana kerana mana yang muda ni? Karena baru kaya boleh nak limbi. Ayo macam kemari le. Ini mana lagi balik lagi mana kalau mana macam waktu tu. Ini orang pun malah doa kita nak limbi saja. Kalau apa yang mau mana imam bagi. Ayo mau semua benda semua mana bagi. Tapi mana bang orang yang mahu tapi kita mesti belah suruh jenggo. Mau yang sama dia orang lah. Ini ni balik baik ni mari. Mau baik ni mana korban. Balik balik ni so mani pemalan ni. Dia mana balik aku juga. Mau balik ni so mari. Ni macam ni pemalan ni lagi kami bersama tahu. Ni pada ni pemalan mana. Kamu lagi ni pagi jawab yang kita mati pemalan ni. Tanah dia sahaja pemalan ni. Saya orang sahaja ni. Terima kasih pun mungkin nama kita baru semua ni. Macam mana dia ni? Kau dulu ni kita semua dolen tahu. Ni nak jelas kaki. Ini ni orang yang weekend ni kuri. Kita tahu saya pasti bukan. Ini boleh macam ni kau fuck kau mur beri cuma nak. Hey, saya ni orang hati. Ni sahaja ni macam ni dia berobi kalau mau. Minum bangiran doni kono kamu, doni kono kakak doni lagi. Orang bersama ni cuma nak forma. Yang mana musuh tu? Kau mau pergi dulu? Mana tua tanggal kakak? Sekarang tua kakak. Oi. Anda pemain saya, bebas sekat dosa. Mula ni semua mati ketik. Ada semua. Wasaran tahu. Akan doni kajian tiga. Mula ni semua nak kafuli kau makau wali jemando. Dengan menumpangnya pengkaran nu dona na jeu kupenu ya kutla pasok kono katlaje. Ini cuma tu. Mwana semana kuka ukahona jasa kasi bafla hoka nafuna kama ni yetu likade suku ni sanje ni mfuna ufuna bia ya peso kana materu songa meja uso. Tona, uwaifu wana nuka nunio sima kama leo nye horondo. Kawadana Dora asuma doni antara kuma jaya nunda paraya tene balik mala de parce que jeliya e kuñ ma loneri na wali mana sakali ma be dalil ano ana dim faya di kemunu ma naino kene soro ana foliye selba fomba delu ama selba fomba yede parce que ana yemi ama de kuma mais ani murgo fomba ni sumana fomba dole kuma ana kama tonoi kama le urutan silla urut kala mana kono kadinu no kai wadi mfata ko mama sibini moro sabu ate kone jende donc ita sele kama to kama nyamali ye traore le di mande jamuno nyamali so
b'a fɔ madenu ayi ci ayire yi mɔgɔ min bɛɛ kɛra n'a bɛɛ sarali ye mɔgɔ tɛ ɲa quoi an k'an pan lɔni nin tɔgɔ dɔ sa an ka kɛ hɔrɔnya fɛ an k'an pan lɔni nin lɔni dɔ sa an ka kɛ hɔrɔnya fɛ hɔrɔnya de bɛ laban halala tɛ tiɲɛ de dɛ ni mɛnna tɔgɔma la ni mi kɔ sɛgɛ ka na ni muso nege wulila n'a wara nege la kari n'a kɛra den di cɛ halala a di mɛn a yɛrɛ wolo tɛ dɛ a ye yɛrɛ wolo ye kasi ba kelen Musa Kuyatɛ ba yi jansa la ka bila ngɔni bara kɔnɔ n'o ye fɔ kuma daminɛ rɔ ni bɛɛ ko i ma ko tutu n'i ma ko i bɛ ɲigi an na mɔgɔ ye Mali kɔnɔ yan région segi i bolo kuma dɔrɔn i bɔle quartier min na ne dugu min na ne b'o f'i ye ni ala i kuma kama yara dan o de dɛ donc an t'a fɛ k'a minɛ bɛɛ ma tugun n'i y'a fɔ ka mɛn k'a y'a dabila mɔgɔ ye ni mɔgɔ tɛ ye n'i ye yiri gosi n'i sɛgɛra ni bolo ma jogo i bɛ yiri to yen so i ka tagaran ta k'a tigɛ o bɛ kɛ tele bɛ bɔ i b'a la ko kɛlɛ man ɲi donc an ka bɛn ko ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila n'i ye na ni to sigi ɲɔgɔn kan n'i ma na kɛ to la i bɛ to sun na o bɛ dan ye ka gama jansa ba kelen ka bila ngɔni bara kɔnɔ a ye kɛnɛ nin k'a di ala an ye dɛ. Fali ko ni baara kɛlen bɛɛ lajɛlen wari bɛ di a tigi ma ko ale bɛ ɲɛ mara o la tɛgɛrɛ fɔ courage y'i sɔrɔ cogo cogo tori bɛ ban ka porotɛ bɛ kɛ maa dɔw tɛgɛrɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ɲa nka mɔgɔ bɛ ɲinɛ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɔ mɛ ni ɲinɛ n'i ka dɔnni ko a kun t'i kɔnɔ de ko ka dasi 10,000 d'i ma i k'o bila bara kɔnɔ dasi 10,000 Modibo ni Sumana ka kuma don ba kɔrɔ tumi ɲamali ka fila n'o kɔni ko dasi 10,000 ko k'o minɛ k'o di Umaru ma Umaru ka 10,000 o fana o b'a la dasi 2,000 ko k'o di kameramaniw ma dasi 2,000 ko k'o di dasi 2,000 ko k'a di Jigiya ma dasi 2,000 ko k'a di animateurs ma ni Modibo ni Sumana olu nafɛ actuellement bɛ taa Mayiga dasi 2,000 o kumana ko aw ni ko aw dan sɔgɔ Modibo ani Sumana kɛnɛ denfaw olu na k'a ye nin ye ko Ala ka a diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen la.